san o san juye kalo tile fila o ye diɲɛ kuru kara farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka don ye min hakilina tara diɲɛ kelennyatonba nations unies fɛ a don kun ka bonyamasegin kɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ye. Umar Baba Traore AGSM Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka tɔn ɲɛma. Ɲinan ta an kɛlen bɛ k'o bila kun min na o ye bɛn ni kelenya o de kɔnɔna ye. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dibagaw ye farikolo ɲɛnajɛ kuloma di. N bɛ to k'a kuma fɔ yɔrɔ caman n b'a fɔ ni kunnafonidilaw yɛrɛ t'a la farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ tɛ yen. A farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛra danga min na a kɛra kɛcogo min na k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw tɛ o tɛ se ka kɛ. An ye farikolo ɲɛnajɛ kuloma de ye. Nations Unies o de dɔn ka don nin kɛrɛnkɛrɛnya o ye k'an ka waleɲuman dɔn an ye. An ye ɲuman min kɛ k'o dɔn an ye k'o bonya lasegin an ma. Juye kalo tile fila a don nafa kɛrɛnkɛrɛnnen Umar Baba Traore AGSM ɲɛma. Ni nin don nin bɛ kɛ nafaba min bɛ k'a la a b'a to kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ tɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔw tɔ tin don ɲɔgɔn na a b'a to fɛnɛ u bɛ dusu sɔrɔ ka fanga kura sɔrɔ walasa ka dɔ fara baara kan ka dɔ fara u ka cɛsiri kan parce que n'i bɛ baara min kɛ e k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛmɔgɔ b'a dɔ i ye a b'a to i tɛ saliya n'a a bɛ surunya bɛɛ bɛ nisɔndiya parce que farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dibagaw ka seliba de don. Mali la mun de bɛ to ka sigi sen kan ni juye kalo tile fila sera. San o san an bɛ ɲɛnajɛ dɔ kɛ nka biro kɛlen bɛ ka conférence de labɛn causerie de labɛn ni ala sɔnna o bɛ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ kɛla 2 juillet yɛrɛ la nka a bɛ kɛ juillet kɔnɔna la. Aw san bɛɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ala ka san caman yira an na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traore ka laseli don.